Sudan joli kɔni bɛ kan ka bɔn kabi avril kalo tile 15 wagati min na ni kɛlɛ wulila Sardasiw ka ɲɛmɔgɔ General Abdel Fattah al-Burhan ani a ka dankan mun kɛra fadema ye Mohamed Hamdan Daglo ni ale tun bɛ paramilitaires olu kunna. Mɔgɔ caman de kɔni fagara, caman fana jogira sanfɛmugu kɛriw fɛ ani fɛn girimanw cili ɲɔgɔn na Khartoum dugubaw kɔnɔna na mun nana ni Sudanɛ mɔgɔ caman wulilen ka bɔ Sudan k'u ɲɛsin kɛrɛfɛ jamanaw ma. Mɔgɔ caman fana bɛ yen minnu tɛ se ka nin duguta kɛ ka taa Sudan jamana dancɛw la. Olu jagoyara ka to u ka sokɔnɔna la. Ni Sudan yɛrɛ mɔgɔ 500,000 de bɛ yen. Jiko, baloko, kuranko o kɔni bɛ kan ka dɔgɔya kosɛbɛ. Sudan sigidala mɔgɔ dɔ y'a jira k'a fɔ ko u bɛ marifa cikan mɛn ani avion mankan ani gɛlɛden cikan sanfɛla la. Seere dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko sanfɛmugu kɛri kɔni bɛ jamana kɛɲɛkan ani kɔrɔnyanfan na Khartoum mara la. Tɛnɛndon u ka laseli dɔ fɛ duniya jamanaw ka keleya tɔnba adamadenya hakɛw lafasaliko kama Sudan Abdou Dieng ye kangari da ko nin ko in kɔni a bɛ sɔn ka yɛlɛma ka kɛ gɛlɛyaba de ye. Kenya jamana ɲɛmɔgɔ William Ruto. But the same way we managed to evacuate people from the theater, ko kɛlɛ sera wagati ma sisan wagati min gɛlɛyara kosɛbɛ ko general fila min bɛ ɲɔgɔn na u bannen don ka ɲɔgɔn lamɛn k'u bannen don ka jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko IGAD ani farafinna jamanaw ka kɛlɛya tɔn ni o ye k'u ka marifaci lajɔ a ka bɔlɔlɔɲɔgɔnye dɔ senfɛ ni duniya jamanaw ka ɲɛmɔgɔw ye Ruto ko wagati sera ka fɛɛrɛw bila sen ka dɛmɛ fanfɛla la marifa bɛ ci la sa walima marifaci jɔra o pour que dɛmɛ ka lase fanga yeleke minnu bɛ olu kɔni bɛ k'u teliya ka bɔ n'u ka jamanadenw ye ni tile 10 laban in kɔnɔna la jama yeleke caman de bɔra ka t'u yɛrɛ bila lakana na pankunu siraw fɛ walima kɔgɔji siraw fɛ ni ale ɲini ka ɲɔnkiri